Onisiu naftivi jabrani flebaw ayo bismillah donc baro kene kan bi bakuru bawla ambena kuma M5 RFP uye kuna fondi jereke bi semasi la min kene kan uyu kan ni sogoya konta ka CNSP maw segere kile sabanyuwaye koni kofe o temenen kofe ambena kuma fembe talike kana maw uni kayere dokotoro koni nyuwaye bi ka kuma uka gelea uka nunu de bakuru bawe kuna fondi wala bambulo ka framinu kan soni wala bena ke ula soni Tesege an lajel la ayo bismillah ko kura bi trata septembre kalo tile 10 donc Kibaru kene kan jofin o ye dafin an ga jamana nyama koroni o ye Musa Traoré ale koni miniji dogera ka beni bi trata septembre kalo tile 10 ye ka shito sam bishegi aninana ayanga jamana in koni mara sam gani sabakonna na min koni damne na 1968 kata bla 1991 la aka fonga kofe akun dagayro benen do para jikoroni ma mamin do akun lamene do kosobe bawo politique maw kumbe donga boka kan sangani wati wala sa kata hakilna ta afe ambe do ke alaka hinana alaka dagayro suma ina fo anya fo ye bakuru bawla tugamina M5 RFP koni kuna fondi jere sigi sen kan semasi jabala la mayambu kawfe min koni kene kan uya jira ka fo ko CNSP maw koni tle sabanyoy kunche tola koni o ye yelema do jamana don ka hakina na seben konana ani uya jira ka fo ko M5 RFP koni bena to sen kan ka jamana jo baraw koni ke ni ka baraw koloshi akene kan anga kuna funu ina kumbe uya sama mina anko laje la jara in kene kan M5 RFP nyamaw koni kuma ta kelen u bela jelen ya jira ka fo ko benkan sebe min kalana malidenw ye ni tegere fora ko janfa dona a sebentola CNSP maw fe u koni ya jira ka fo ko olu M5 koni ko jakulu in koni beto sena ka mali job bara koni kolosi fogata se adana anye bi siga fo in buluda semasi jabala la no M5 RFP ka wole bla malien bela jelema yasa anga se ka nyogon sura sigi ka fo mnu temena septembre kalo kile tan kele ani tan fla CICB la asigi ka fo nu kera la hala min kono an maniso jasoro sira do fe o sira o ye jumenye kulu klara kulu dure gafe min na dama na ye barake gafe inka ani kumaka min kalana sibiridon somara fe ani gafe ay barake ka hakilina minundi anya ye o kumakan chama masoro gafe inkono donc anye déclaration folo doke ka ayira ka fo barain en tant yere ye document inkono a fan chamana donc ka au point cité anye point chama cité au document inkono parce que on même malikura de no fait ni ko malikura o tse ka ta ni tabolo koro min tumbe jamana marabaga koro bolo ni ode ka jamakulu do fara nyonga kanika hakilina defan ka tigere fo na ka soro halno o te tien on ni CNSP am se ka fo ni force bafle ni jekulu bafle mino ye yelema in boloda donc on dangane do akan ka fo ni ko nyena malien bebi dishi goshine mais ala kan kishina tiena abna fo ko M5 ni CNSP de enseignement donc okumu konnana nanga layni te joro ko anga layni te toko ko anga layni maliko de CNSP be baramina nu filila non ma se ka tien fuye on ba do ma chite tien fuye ko ni inyi ma se ka tien fene ki jugu saraka tien fene on ma la nyini ka fo ko anu tina barake no fe wa amma fo kanu aminu kele barakono ni mi manye ni tablo mi manye domi ambo fo nyogonyena yasa anga se kana ni malie siraka sira mi ni malien bebe ni ire ya kono donc o de kun kuna foni dibembi ka anga militant be informé ka la seli ke bela jelema ka fo ambe maliko de la ante mboko la ka fo karsa ka nyemuga ou be karsa kana ke nyemuga hal ni transition in sigira ka bampeu amina ye ka fo M5 RFP jole minato ku ka baraw no mine ka sege ka laje fo bengra minka fo malika se ka yere soro uya jira ka fo ko faso jo bara koni manka ke dabri ko bela jelen kan ka je ka faso jo bara ke nywan fe wala sa jamana ka tanye ambe mali joli kura min no fe nango makore fondation o titafio fo jamana sharia sumba yelemo ka dola sira chaman fe anye min fo fene gafe yere konnana ko president danga uyo do gafe kono o be gafe kono mais president danga kanga bara minunke o bara konnana
an ma sigi ka kuma o kan salle kɔnɔna na mais an nana ye o baaraw définina document kɔnɔ donc o b'a yira k'a fɔ jamakulu kelen de ye hakilina ta k'a don gafe kɔnɔ ani groupe ye baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban misaliyala même misali kelen ta groupe 5 in bɛɛ la n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a groupe fanba u y'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi min bɛna sigi ka transition in gérer o ye civil de mais u ye document min charte min kalan an nana ye a nana bɔ o kɔnɔ ko civil ou militaire o tun man ka ye bilen du moment jamana fanba ko k'a kɛ civil ye a tun kan ka ye charte kɔnɔ clairement k'a fɔ ko civil de bɛna transition diriger o yɔrɔ la k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna gafe min fɛnɛ n'a dilanna a page dɔ tun bɛ u tun ye min labɛn ko signature kan ka k'a la o nafa ye jumɛn olu yɛrɛ m'o yɔrɔ évaluer kosɛbɛ parce que ni gafe labɛnna ka kɛ bɛɛ sago ye n'aw bɛɛ y'a signé est ce que sini bɛ se ka wuli k'a fɔ k'i t'i yɛrɛ ye o gafe kɔnɔ donc u y'o page signature in bɔ a la k'a sɔrɔ travaux de groupe la mɔgɔ si m'a fɔ ko k'a bɔ a la bɛɛ y'a to a la donc o b'a yira n na k'a fɔ jama ye baara min kɛ olu kelen nana ka na baara dɔ yira o baara in kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ jama ka baara dɔw yera a kɔnɔ misaliyala dɔw y'a proposé ko assemblée constituante min bɛna sigi ko k'a kɛ mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 21 o yera a kɔnɔ o ye yɛlɛmaba ye min n'an y'o y'a kɔnɔ mais o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ko jɛkulu dɔ tun bɛ yen min kan ka sigi min bɛ na transition yɛrɛ organew ka baara nɔ minɛ u nɔfɛ k'a sɛgɛsɛgɛ u nɔfɛ an y'a ye u y'o fana bɔ a la c'est à dire fɛn caman de bɔra document in kɔnɔ anw ka laɲini ye min ye an bɛ don min na i ko bi Mali tɛ se ka jɔ nkalon namara ani janfa kan i bɛna baara kɛ jamanaden minnu tɔgɔ la anw b'a dɔn dɔw bɛ yen bi minnu kulera président kɔrɔ nɔfɛ ko k'a fɔ karisa fɔ 2023 o mɔgɔ kelen bɛ ka tila k'a fɔ k'i bɛ se ka yɛlɛma kɛ n'o ye nkalon de ye donc ni baara in tiɲɛna ala k'an kisi anw de tɔgɔ jugu bɛna to tariku la k'a fɔ M5 y'a kɛ tan CNSP y'a kɛ tan donc o de y'an ka wulikajɔ in kun ye ka maliyɛnden bɛɛ hakilila tigɛ ni jɔyɔrɔ ɲini kun don an kun tɛ se fanga binni ma parce que fanga kɔrɔ in jɔyɔrɔ tɛ yen a ma min proposer M5 dirigeants ye. Madame Si Kajatuso ni M5 RFP ɲɛmaa dɔ don ale bɛ walawalali kɛ tile 3 ɲɔgɔn in kan. Baara minnu kɛra commission kɔnɔ o sɛbɛn minnu kɛra a bɛ komi o sɛbɛnw taara ka bila kɛrɛfɛ CNSP ka mɔgɔw minnu ye jɛɲɔgɔn ye fɛn concertation ninnu organiser olu yɛrɛ ka jɛkulu dɔ tun bɛ yen olu yɛrɛ de ye farala ɲɔgɔn kan ka taa rapport ta k'o kɛ k'o sɛbɛn ka na n'o ye ka n'o kalan ayiwa a kalannen kɔfɛ fana k'an bɛ kuma k'an b'a hakilina ta fɔ a la k'an ma jɛ n'a ye u ko ko ayi ko tan tɛ yen bilen ko sisan kɔni ko ka kuma ko ka fɛn ɲɔgɔn ye wuli o yɔrɔ la concertation in o y'o bannen ye donc anw bolo o kɛra ko ye ko cɛjuguba de don parce que tɔ ka jɛ de don ka mɔgɔw wele tile 2 mɔgɔw k'u hakili jagabɔ ka kow fɔ ka tila ka taa yɛlɛma don o kɔnɔ ka u sagona ko ta ka don o sɛbɛn in kɔnɔ ka n'o kalan ka mɔgɔ bila ka na salle kɔnɔ parce que lawula kama de bɛɛ y'a kɔlɔsi tiɲɛ tɛ dogo a fɔlɔfɔlɔ min tun fɔra salle kɔnɔ kabini kuma ɲɛbila sɛbɛn gafe kɔnɔ a kun ɲɛbila n'a bɛ fɔ a ma préambule M5 RFP tun b'a la sɛbɛn fɔlɔfɔlɔ minnu kɛra a filanan n'a fɔra ko président transition président bɛ sigi groupe bɛɛ la a fɔra ko président kan ka kɛ civil de premier ministre kan ka kɛ civil de groupe dɔw la u ko ko vice président o yɛrɛ tun t'an ka constitution na mais u y'o fɔ groupe dɔw la ko vice président ko bɛ se ka di militaire ma bon o y'a fɛn fɔlɔ ye a filanan anw y'an sinsin yɔrɔ dɔ kan o ye n'an b'a fɔ min ma assise nationale c'est à dire que jɛkafɔba min kan ka sigi walasa maliyɛnw ka bɛn a kan k'a fɔ yɛlɛma min kan ka don par exemple an ka kalatacogo code électoral o kan ka yɛlɛma cogo min n'a y'a sɔrɔ an ka sariya sunba in o kan ka yɛlɛma min kan ka don o la an ka région les nouvelles régions la olu sigi cogo ko damadɔ bɛ yen an ka kalanko fɛn caman bɛ yen nɔ a bɛɛ tun tɛ se ka fɔ o ɲɔgɔn ye in na concertation kɔnɔna na mais n'a a donna sɛbɛn kɔnɔ k'a fɔ assise nationale bɛ na kɛ walasa o ko ninnu bɛɛ ka walanwalan maliyɛnw mana bɛn a kan ayiwa a bɛ kɛ ten k'a fɔ an bɛnna kan sisan gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o ye misali dɔrɔn de gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ayiwa an ni lakɔli karamɔgɔw an bɛna kɛ cogo di est ce que an bɛ continuer tan lakɔli ko la wa ou bien a kan ka ɲɛnabɔ cogo di nafasɔrɔ siraw o kan ka taa sira jumɛn fɛ min ye lakana ko ye o kan ka taa sira jumɛn fɛ est ce que an ka kɔrɔnyafan est ce que o yɔrɔ bɛ to nin cogo in na ten k'a fɔ ko Mali État yɛrɛ Mali ka lasigidenw yɛrɛ tɛ se ka taa yɔrɔ dɔw la halisa o bɛ groupe armé de bolo est ce que centre la Mopti fagali minnu bɛ kan ka kɛ yen nɔ est ce que an ni groupe bɛ se ka sigi ka kuma ka bɛn ko la walasa o ko ninnu ka dabila wa donc o n'a ɲɔgɔnna caman n'a ma sɛbɛn concertation document ninnu kɔnɔ charte kɔnɔ k'a fɔ ko o lasigi ninnu bɛ kɛ
o jɛla jaabi bɛ kɛ pour que an ka bɛn ko la anw bolo tɔ ka jɛ de don nka ni misali wɛrɛ fɛn exemple caman wɛrɛ bɛ yen anw bolo mɔgɔw y'u sinsin place ko in de kan anw dun M5RFP an y'a fɔ anw ta tɛ place ko ye anw ta ye ni yɛlɛma kan ka kɛ baara jumɛn de kan ka kɛ transition kɔnɔna na yɛlɛma in bɛ taga sira jumɛn fɛ jamana bɛ na taabolo kura min kan taabolo in ayiwa est-ce que maliyɛnw jɛna n'a ye est-ce que u ma jɛ n'a ye wa anw haminanko tun y'o de an tun haminan tɛ k'a fɔ an ka n'an sigi an k'a fɔ nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ nin. An ka jamana bɛ jɔsen kura min baara daminɛ na an bɛ dugawu kɛ Ala k'o kɛ baara sabatilen walasa jamana ka lafiya. An ka jamana cakɛda min kɔni ni maaw b'u ka kɛnɛya ɲɛsigi baara kɛ u fɛ ni o ye kanam ye u ni kɛnyɛrɛ dɔgɔtɔrɔ dɔw kɔni ɲɔgɔn ye bi an ka dunanjigiso min bɛ wele ko hôtel Maïva la walasa ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnya gɛlɛyaw kan a kɛnɛ kan an ka kunnafoni naw kun bɛ yen Aminata Daɲɔ Ma Tarawele an'u ka jatala Tijani Sidibe u y'an sama min na an ka ɲɛmadaw fɛ. Ni bɛnkan ɲini hakilina falen baara in mun kɛra kanam ni Mali kɛnyɛrɛ ye kɛnɛyasow ni a dɔgɔtɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra hukumu kɔnɔ min b'a to u bɛ se ka jaabi sɔrɔ u ka ɲininkali dɔw la. An ni dɔgɔtɔrɔw tun bɛ ɲɔgɔn ye dɔ la bi baw a yirala k'a fɔ an ye bataki dɔ ci u ma k'a fɔ fɛn min ye laboratoire baara ye cabinet médical tɛ se k'o kɛ clinique privée bɛ se k'a kɛ u bɛ se k'a kɛ hukumu kɔnɔna na o ye sariya bɛ mun yamaruya sariya bɛ mun yamaruya ni clinique bɛ yen mun bɛ fɛ ka laboratoire dayɛlɛ a fɛn fɔlɔ ye mun ye ɲininkali fɔlɔ mun bɛ kɛ est-ce que dɔgɔtɔrɔ b'aw bolo mun ye biologiste ye est-ce que pharmacien b'aw bolo mun ye biologiste ye n'o b'aw bolo n'o de bɛna aw ka laboratoire diriger problème foyi t'a la kanam bɛ aw ka facture bɛɛ sara yan an kɛlen ka ɲɔgɔn ye mɔgɔw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye cabinet ye cogo si la sariya t'a yamaruya cabinet tɛ se ka laboratoire dayɛlɛ donc an y'o bala ala ma kuma ma mɛn o kan yɛrɛ filanan clinique ninnu fɛn o fɛn mun bɛ n filɛ nin ye ka fɛn minnu fɔ médecin biologiste ou bien médecin pharmacien biologiste a bɛ fɛn o fɛn bolo problème foyi t'a la an b'olu fana ka fɛn facture sara an ma bɔ o kan parce que o de ye sariya ye ni sariya bolo yɛlɛmana waati min na an fana bɛ yɛlɛma nka an y'a fɔ an b'an sigi ka kuma mɔgɔ bɛ se ka ko caman bɛ se ka ɲɛnabɔ sigi ka kuma kɔnɔna na donc an k'u ma commission dɔ b'an cɛ n'an b'a fɔ o ma ko comité paritaire commission paritaire n'o bɛ ordre des médecins ni kanam cɛ médecins libéraux ninnu b'o la o dɔgɔtɔrɔ ninnu b'o tɔn in de kɔnɔna na donc an ka mɛna an sigi ka kuma an tɛ kuma cabinet dɔrɔn ka problème kan an tɛ kuma analyse ninnu dɔrɔn ka problème kan an bɛ kuma haminanko fɛn o fɛn b'o la an bɛ kuma a bɛɛ kan ka sɔrɔ ka bɛn ko la an y'o de f'u ɲɛna an ko yan'o ka kɛ yanni sariyaw ka yɛlɛma en tout cas an tɛ laboratoire wari remboursé ye an tɛ analyse biomédicale remboursé clinique ye an t'a remboursé cabinet ye bilen. Ni ɲɔgɔn ye kɔni kun cɛra k'a sɔrɔ bɛnkan ma sɔrɔ ni kuma ɲɔgɔnma fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Kanam direction kun y'a décision dɔ ta walasa ko caman u y'a essayer ka fɛn jɔ laboratoire ka wariw sarali k'u bɛna olu jɔ o de y'an se yan nɔ donc an nana an y'a kuma fɔ mais n ka jateminɛ na an ma se ka bɛn fɛn kelen kan fɔlɔ parce que an ka kuma daminɛ na an y'a ɲini u fɛ an ka jɛ kɔnɔna na a ka d'anw ye ni anw bɛ fɛ nin ko in yɛrɛ bɛ ban cogo min na u ka se ka décision in bɔ an ma fɔlɔ komi an ye partenaire de ye an ka se ka sigi kɔfɛ ka jɛkulu dilan jɛkulu min bɛ se k'a to an bɛ se ka an cɛ jɛ kumaw fɔ bonya ni karama kɔnɔ walasa malidenw ka kɛnɛya bɛ se ka sabati. An kɔni ka avis ye an y'a f'u ye n k'u ka loi appliquer dɔrɔn parce que pour que i ka analyse kɛ fɔ compétence de ka k'i la f'a kalan de ka k'i la f'a yɔrɔ de ka k'i bolo. Kanam tɛ se ka volte-face kɛ o u tɛ se ka volte-face kɛ o u kun kan ka mun kɛ depuis a daminɛ na u y'o de kɛ sisan o de ma bɛn mɔgɔw ma parce que an y'a f'u ye sinon c'est clair. Kanam m'a fɔ k'u bɛ clinique bɔ a la u ko ko u tɛ se k'u ka u bɛ analyse minnu k'u fɛ yen u ɲabalen tɛ k'o kɛ donc an t'o conventionné c'est aussi simple que ça. Sigikafɔ ye damu ye bɛnkan sɔrɔbaliya ni sigi in kɔfɛ
u ye sigiwale boloda mun bena kɛ donna nataw la. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen u ye jɛrɛ kɛ bi wulada in na palais de la culture la min senfɛ u kɔni y'u ka nisɔndiya jira u sen donni jamanajɔ baara la cɛmancɛ fanga kumaɲɔgɔnya la tile 3 tɛmɛnen in na ani fana u ye laɲini kɛ ko tɔnba ka sigi olu fana tɔgɔ la min bɛ u lafasa u ka baaraw kɔnɔna na. A kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲina Aminata Daɲɔ ani Kadija B Kulubali ani u ka jatala Umar Tarawele kun bɛ yen an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. An ka jamana kɔnɔ sigikafɔba ye mun kɛra jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a labɛnna CNSP fɛ n'o ye an ka finitigiw ka jɛkulu ye nin kalo in tile 10 a tile 11 a n'a tile 12 ma camancɛ fanga sigiliko kan ani gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la. An ka seko ni dɔnko maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko a tile fɔlɔ la ko u kɔni kuma u yɛrɛ ye sariya sɛbɛnw kɔnɔna o de la ko u ye wulikajɔw ni cɛsiriw caman kɛ walasa u fana sen bɛ se ka don jamana kunkanko kuma na. An taara fɔlɔ papier min bɛ di camancɛ fanga in bɛ tɛmɛ sira min kan o papier in dira seko ni dɔnko tɔgɔ foyi tun t'a la. A dun fɔra de ko camancɛ fanga in tun ye ka jamana kura dilan ka Mali kura dilan ka segin ka Mali jamana bila en place. Bɛɛ b'a dɔn an tɛ se ka jamana kura dilan ni seko ni dɔnko tɛ ni artistes tɛ ni culture mɔgɔw tɛ. O de la an ye kɛlɛ fɔlɔ kɛ n kan se k'o faamu cogo si la. I b'a ye k'a fɔ ko Mali seko ni dɔnko yɛrɛ kɛn bɛ bolo kɔfɛtɔfɛn de. Bon a y'a fɔ cogo min a labɛnnen yɛrɛ de don pour que an kana taa ɲɛ. Ministère bɛ an bolo, association b'an bolo, an tɛ ka taa ɲɛ pourquoi? Parce que État de kan ka k'i impliqué o. N'i ye Moro Keita tile ta k'a lajɛ, État impliqué len kun don art kɔnɔna na. Maire b'anw kɛra maa fɔlɔw ye ka jouer Olympiaw la, État kun bɛ mɔgɔw dɛmɛ. Mais bi bi in na État tɛ ka artiste dɛmɛ pourquoi? Donc il faut que an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan o conseil in ka sigi. N'a sigira a bɛ sigi an bɛɛ lajɛlen de. An y'o tile 2 baara kɛ u y'a yira na k'a fɔ k'u bɛna art ni culture fara document kɔnɔna na. Mais document adoption don plénière la tile 3nan na a kun t'a kɔnɔ tuguni. Mali artisiw bɛ gɛlɛya ni dekun caman kɔnɔ o mun kɛra ni jabalasoba in tali hakilina sababu ye. Anw bɛ art la depuis 70. Depuis 70 ne nana comme meilleur acteur ka bɔ n kun bɛ lɔgɔli karamɔgɔ de la u ye n sama ka na Koteba créer anw de ye Koteba créer. Ka nagasa kɛ kɛlɛ ka yɛlɛ. N bɛ don dɔ la n kasira parce que n kun bɛ Maɲamugu n jɔlen bɛ dɔkɛyɔrɔ da la n ɲɛ bɛ Zazu n ɲɛ bɛ fɛn Faraba Mari Faraba bɛ ka taama ka na an bɛ to k'a fɔ a ma ko Demi parce que ale tɛ dɔwɛrɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ k'i ka essence Demi sɔngɔ dɔrɔn d'a ma n ko Demi e bɛ mun na yan nɔ a y'i kɔnguni a ye ne a ko directeur a kasira a bolila ka n'i tɔrɔ n kan ne ko n ko mun kɛra a ko ale filila a ka so sira ma n ko han n ko na don ne bɛ t'i bila i ka so ka d'a kan n'an kun taara ɲɛnajɛ kɛ ɲɛnajɛ mana ban waati o waati la an bɛ taa artiste bɛɛ kelen kelen bila ka so da la donc n b'a ka so yɔrɔ dɔn n taara bila ne ye Mari Faraba lajɛ diɲɛ scène kan a n'a kɔnɔ furu dayɛlɛlen bɛ a bɛ ka Demi a b'i pan yan fɛ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ Mali tɔgɔ la fosi tɛ yen ni Mali artiste mana ni diplôme ye ani médaille ye ka bɔ diɲɛ ɲɛfɛ ka na o laban cogo ye maa si mago t'u la ale n'a ɲɔgɔnna caman u bɛɛ fana u kelen kelen banna ten sɛgɛn ni ɲani la maa si t'u kalama. Gɛlɛya min b'an kan a ti ban ni n'u nana ni kuru fɛ yen a bɛ kɛ anw de kan anw de bɛ jouer sufɛ k'an ka denbaya dahirimɛ ɲini an ti bɔ an tɛ se k'o kɛ n'u nana ko k'a fɔ ko baara ko an ka fɛn bɛɛ jɔ sisan confinement in kɛra o a kɛra artistes de kan parce que an tɛ ka baara kɛ an tɛ ka concert kɛ jama tɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka baara ye jama fara ɲɔgɔn kan ni jama ma fara ɲɔgɔn kan an bɛ balo cogo di an denw bɛ balo cogo di an b'an denw ka école sara cogo di donc tout ça là o bɛɛ problème b'an kan bon n'a fɔra anw ka baara ye jama fara ɲɔgɔn kan n'a fɔra jama kana fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka marcher dɛ f'an k'o tiɲɛ jira ɲɔgɔn na an bɛɛ ye jamanaden de ye an bɛɛ dama ka jamana na donc o de la an ka gɛlɛyaw ka ca dɔw bɛ yen
o t'u hali u ka denw ka ekɔli sara sɔrɔ ni ninnu kɛra donc fo k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔninfinw y a des gens vraiment olu dahirimɛ sigilen don jama fara ɲɔgɔn kan la ni bana nana bana ye bɛɛ jɛ de ye mais gouvernement ka kan k'a lajɛ anw fana an bɛ degun min kɔnɔ an hakɛ min ka ka jamana ko la k'o ta k'o jira an na pour que an bɛ se ka a hinɛ sɔrɔ cogo min na. Ni jabalasoba in sigili bɛna kɛ sababu ye Mali artisiw fana ka kungofɔyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la. San fila in kɔnɔ an ye mɔgɔw lamɛn ani mɔgɔw ye baara kɛ u ko k'an ka kɛ association ye n k'a tɛ kɛ association ye u k'an ka kɛ regroupement ye n k'a tɛ kɛ regroupement ye san fila in kɔnɔ n y'a dɔn n ko Mali la dɔnkilidala dɔw bɛ yen u bɛ se ka tile fila kɛ u tɛ surafana dun u bɛ tila ka maquillage k'u ɲɛda la ka tile kiba don ka tila ka taa concert kɛ ka d'aw ma n y'a dɔn Mali kɔnɔ théâtre bɔra dɔw bɛ yen hali ni k'u ka taa spectacle jouer transport t'u kun f'i k'u sara arrivé payé la pour k'u kana n y'a dɔn Mali kɔnɔ dɔw b'a fɔ n ye acteur ye ka kɛ rêve ye fo ka n'a bila ka sɔrɔ a bɛ fɛn min nɔfɛ a m'o sɔrɔ n y'a dɔn Mali kɔnɔ cinéastes bɛ yen u b'u ka cinéma monter cogo min na u b'a dilan cogo min na n'a kɛra film yɛrɛ ye ka yira maliyɛnw na an bɛ kasi parce que an ye jamana ye an ka hinɛ ka bon maa tɛ temps ta ka ɲɔgɔn lamɛn an bɛ kuma ɲɔgɔn ɲɛnɛ maa tɛ ɲɔgɔn lamɛn c'est pour cela n ko kisi cogo min ma na o ye Haut Conseil des industries des arts et de la culture ye o ye a point fɔlɔ ye a point filanan ye mun ye ni n ko an ka can fɔ ɲɔgɔn ye a ka gɛlɛn ma kan ka fɔ. Seko ni dɔnko ye jamana ka sɔrɔ ɲɛta yiriwa sira dɔ ye a ka kan hakɛ dɔ fana ka di u ma walasa u ka se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔ. Ni ne bɛ dansigi bi dɔn Kibaru la aw minnu kun ɲamada b'an fɛ ni sanga in kɔnɔna na an bɛ foli ni waleɲumandɔn ta k'aw sɛgɛrɛ a y'aw suwalen to Nef TV jabarani na a tɛ fɔ aw jigikɔrɔ a k'an bɛn don n'a nata.